Onichi Oniantuma, Bismillah Demes TV Sanfe, Foli Antano Bankan la Mepobella Jilimeli, Kono Animali Coca, Pietarata, Joué Calo Clita, and Anisamba Flani Moa and War, or Donkey Baronio or Atisile, Sananga Sianga Bicon of Bomani or Ludo Cloca, Hameoglaji, Copsega de Menicunofan Canina Charlie, Kilno Diakina Zura, Walico Febicon of Bamba Molonica Ludo Clo, Dovitadike. Al Samir Rakoni aka malifinti raka alenu jenero ya rakoni halisa rukondo ka continue ka dimiju ba yare kondo pambaji wali jakulu maula alifis localité rakono ko hukum ni la don tamina mi anga chef d'état-major général des armées ni oye général de division Élisée Jean Dao ya rakona le me aka jamana kuna fondi so ba ya rakona ni oye ORTM aka jamana kuna fondi so ba ya rakona mi ya rakona anga chef d'état-major général des armées ale kon be boni ka bilan kura ya rakon fami wakati mna ina fakobi aka malifinti la ka oye bilan mamba mi soro ko opération ya rakona mun be ke ni kanyeshi bambachi wale jakulu mawera konma anefis localité era konna Alisa ameto aka malifinti la ka opération ko era kon okom na ina fobela jeri ba kalma chwame wakati na fokobi yanga malifinti la ka alisa lu kon ya continue ko opération fe jamana infanta nan bela jenna oko okumera de konna kari tamene jouer ka localité anifla samba flani mowa anwar ni era konna ka état-major général des armées ale boni ka communiquer mo konna bala se malde bela jeri ma ka ira ka foko don tamena kome aka malifinti la ka ko lu kon e dimi jugu balde kon do bambachi wale jakulu maula agelo localité era konna kada ka kon do ko fole na komi aka malifinti la ko olu ko ne frappe ke ni kanyeshi bambachi wale mawda asigoro chama era konna localité ko fole na Ame wakati mina ina fakobi alisa anga malifinti la ko be ga continue ou opération era kon fe anefis localité era kon na fo bela jeli ba kala ma chuma ame wakati mina ina fakobi mi anefis localité o fantana na bela jeli contrôler era kon be anga malifinti la ko bul wala sami era kon yoro ko foli ale contrôler ga sega to anga malifinti la ko bul mi anga malifinti la ko sanga an wakati olu kon be ga continue ou ga opération era kon fe opération mun ke kunde wala sega anefis la kana era kon sabati anga malifinti la ko be ga ni opération mun ke bela jeli ke kunde wala sega ba ma wale jakulu mawera kon kenel chogomini man yera kon kana wale ju kenel kan shi finti la koma wal maw kana sega ni localité mine an kama li finti la ka wera kon na mi ala kana tigila mawlu fena bugo segundu da mayira yera kon ke jamana infanta nan beje la kana sabatili ko la oko okumi yera de kon na ko jouer ka lokle wolo vla tamene samba flani mo wa an woro mi yera kon sadula commissaire de police ga chedo yera kon ko lu kon obolo da mado yera kon ko be ga bisiya mamna ka fo kon ka bara yera kon benendo bakan yera de kon sheni ma sadula lu halta ni yera ko fole me kay region yera de kon nana mi Fuseynou Ouattara era koni ale aka conseil national de transition ni o CNT era koni o commission de défense era koni vice-président ale koni be bonni ka déclaration do era koni ke kuna fondiso do era kona Fuseynou Ouattara era koni ka déclaration kona na koni era ka fokambe wakati mna fokobi ka dalu kera ne be mali autorité era koni bol dalu mba era ka fokomi era koni baba chiwale ma do era koni kulu transformer ikiran jamana koni na drone kamikaze manipuleli ke chogo era koni na be wakati mna fokobi kwa makofale koni era ka foko bambachi wale mamunu mena binkane wale ke anka mali jamana era kon konana ko mali jamana kono don doro era kon te ko mali ke refe jamana chama era kon ka jamana kono don bala kada ka manu era kon ka kuma ke chugule baro ka fokuni te mali ka era koni mi États-Unis aleni ira era koni wakati tameno na mogo era kon agilisi ira ka foko jamana flani era kon nyana kula kumi era koni kele ko dankarla okun era kon na wakati mi bela jile agilisi le meni okuya an koni ayi ka fo ko kare tamene jouer ka lokleta an flasamba flani mo an worami era koni ila le la seli era kon ke kay détroit dormisi era kon datu tuguni okun era kon be ke wakati dolo ya soro mi era koni États-Unis wakati tameno na le kunye farapu era kon ke ni kaneshi ira era kon jamana mame wakati mi na foko bi ni kuna fon bande be ambulo ko robi amna mun wala be don ke baro kon nana do tameno yera kon na mi anka mali finti la ka yera kon hulu borani ka bilan ko yera kon fo opération na mun yera kon be ka ke ane fils localité yera kon na wanka mali finti la ka ko fo yera kon na ko wakati tameno yera kon na ko dimi jugu ba yera kon do bambachi wale jakulu ma yera kon kuna ane fils localité yera kon na anga état-major général des armées ka ko fo yera kon na ko ni ay anka mali finti la ka sira ka dimi jugu ba yera kon do bambachi wale jakulu ma wala
ani fis localité yɛrɛ kɔnɔna ko dama bɔ dɔ wɛrɛ la kama wagati min na fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ ka banbaci wale maaw to yen nɔ k'u ka maramafɛn girimanw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnta ni o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn olu kɔni bɛ sɔrɔ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jaabi gɛlɛnmanba kɛ ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma yɛrɛ kɔnɔ ma ko wale nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ni min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka jaabi ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ka san opération ninnu na donc tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔ min an ka chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔnɔ ale kun taara an ka jamana kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔ ni o ye ORTM a ka o tagalen yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka jamana lakanako bɛ lahalaya min na ale ni jaabi minnu bɛ ka sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la a b'o bɛɛ lajɛlen da malidenw tulo kan chef d'état-major général des armées ka walawalaliw la a ka nin interview yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'an ka jamana nɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ kɔni lakanako bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔ ni o lakanako in yɛrɛ kɔni nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra Kidali ale ni Tɛsaliti yɛrɛ de kɔnɔ wagati tɛmɛnenw na o kɔfɛ yɛrɛ de kɔni ko jamana nɔrɔyan fanfɛla ka lakanako tun bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔ ko banbaci wale maaw tun bɛ k'u profiter o yɛrɛ de kɔni fɛ ka essayer k'u bɛna dimi juguba yɛrɛ de kɔni don an ka Mali fintigilakaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbaci wale maaw tun bɛ fɛ k'o tiɲɛni min don an ka Mali fintigilakaw kunna ko baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye fɛɛrɛbaw yɛrɛ kɔni sigi sen kan u nana ni kɛlɛkɛcɛ caman u ye motobaw tun b'u bolo pick-up caman tun b'u bolo pick-up minnu tun falen don maramafɛnw na fo ka taa se mobile blendew yɛrɛ kɔni ma o caman fɛnɛ tun bɛ banbaci wale maaw bolo u ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka bɛnkanni wale belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ani fis localité yɛrɛ kɔni na min an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ko kabini an ka Mali fintigilakaw bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama komi an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ ye jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma ni ka bɛnkanni wale in ma ko an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ka o jaabi in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tun bɛ ka banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ale ni u ka moyen logistique yɛrɛ de kɔni ciblé u ka jaabi ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ni u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye o kɛlɛ fɛrɛ min yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni kunna fo tun bɛ fɛ ka wale min ta ni ka ɲɛsin ani fis localité ma wale yɛrɛ kɔni ma se ka sabati état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na a ka nin intervention yɛrɛ kɔni senfɛ ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka nin opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye jaabi ɲumanba de sɔrɔ ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra opération in na o de ye ko banbaci wale maa minnu fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ o ka ca ni banbaci wale maa 1000 komi banbaci wale maaw ka moto min tiɲɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ o ka ca ni moto 300 ye banbaci wale maaw ka pick-up minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin pick-up ninnu yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ye tiɲɛni don pick-up minnu na k'o ka ca ni pick-up 24 ye mobile blindé 14 o bɛɛ lajɛlen halakina an ka Mali fintigilakaw fɛ ale ni min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni n'u b'u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni ta o kɔnɔna na ni ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni don o bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni na k'o ka ca ni bolimafɛn 30 ani kɔ bɔyanko yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye général de division Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko nin opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka jaabi ɲumanba nin de sɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka chef d'état-major général des armées ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ dimi juguba donna banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a ta o ta ko tiɲɛni dɔɔni fɛnɛ donna an ka Mali fintigilakaw yɔrɔ la ka d'a kan k'an ka Mali fintigilaka 30 yɛrɛ de kɔni tora kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa a bɛ hommage yɛrɛ kɔni kɛ ni ka condoléance kɛ ka ɲɛsin an ka o fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ma ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ k'an ka Mali fintigilaka 60 yɛrɛ kɔni bɔyanko ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa y'a yira k'a fɔ ko fintigilaka 60 nin yɛrɛ kɔni na ko caman yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ka jogini yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ o ko hukumu de la a bɛ tila ka nɔgɔya dɔ kɛ ne ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma min ka chef d'état-major général des armées ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw k'u kɔni bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa min banbaci wale maaw ka se ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔn Africa Corps maaw yɛrɛ kɔni halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka banbaci wale maaw ni u nana minɛli ale n'u bɔnna ni na u ni na baaraw yɛrɛ kɔni na Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na communiqué min carila kari tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni a ka état-major général des armées ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ale n'u ka bolimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan Aguelok localité fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna wa état-major général des armées b'a perepere latigɛ communiqué in kɔnɔna na k'a fɔ ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kan k'u ye farapu tilennen kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma n'u ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka fɛn nin bɛɛ lajɛlen si latunu communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major général des armées ale kɔni b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw ye nin farapu min kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma nin yɛrɛ kɔni ma ko jaabi min bɔra o farapu in yɛrɛ kɔni na k'u bɛ ka o kow yɛrɛ de kɔni lajɛ fɔlɔ a kɔni y'a la k'a fɔ ko ni opération nin yɛrɛ kɔni bɛ tali
de kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati walasa ka se ka opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu JINEM hali ni FLA maaw ma ni o ye Front de Libération de l'Azawadi ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération de sécurisation yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale maaw si latun ni ka bɔ yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na min ye état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa ale n'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ka pression yɛrɛ kɔni boli banbaci wale maaw ka fɔ ka taa fɔ laɲini fɛn fɛn bɛ ka kɛ kɛlɛ in kɔnɔ na an ka Mali fintigilakaw ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma a b'u fo u ka jateminɛ ale n'u ka muɲu yɛrɛ kɔni na fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni ma n'u bɛ k'o kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka jamana lafasali baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni o komi na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali fintigilakaw halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na dɔw tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na min ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer opération de sécurisation yɛrɛ kɔni na ANEFIS localité la ko an ka Mali fintigilakaw bɛ nin kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ANEFIS localité contrôle fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ko an ka Mali fintigilakaw ye o tɛ fɛ yɔrɔ in ka tila o la bilen o yɛrɛ de kɔnɔna halisa o kɔni bɛ ka continuer opération de sécurisation yɛrɛ kɔni fɛ localité in kɔnɔna na état-major général des armées ka kɔrɔfɔla communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka opération de ratissage minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔ ko opération de ratissage ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka boli kosɛbɛ banbaci wale jɛkulu JINEM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ɲini ale ni u bɔnɛni na u ni na baaraw yɛrɛ de kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ANEFIS localité fantan naani bɛɛ lajɛlen o contrôle ka se ka to an ka Mali fintigilakaw bolo ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min ye banbaci wale ma olu kana na fɔ bilen k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ANEFIS localité yɛrɛ kɔni ma ko juillet kalo tile 10 ka taa se juillet kalo tile 11 ma san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw ye opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité la ko opération yɛrɛ kɔni jaabi ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko bilan bɔra opération na o ye ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye frappe kelen de kɛ nin don kofɔlen in na o frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maaw ka kɛlɛ kɛ bolimafɛn dɔ tiɲɛ wa min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maa 5 yɛrɛ kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fagara ni opération in yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ni ka hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ ka continuer u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw si latun ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la o y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka baara minnu kɛ k'u bɛ ka baara nin yɛrɛ kɔni kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération ko ka jɛ ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko juillet kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Sadiola commissariat de police cɛdenw ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu sera ka u boloda cɛ dɔ kan n'a yirala k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen si bɛ san 20 yɛrɛ kɔni na ko bolodara ni cɛ min yɛrɛ kɔni kan ko bisi a bɛ kɛ nin cɛ kofɔlen na k'a fɔ k'a ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don bagan suɲɛ yɛrɛ de kɔni ma Sadiola commissariat de police ka cɛdenw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni ma wuli dɔrɔn ka taa ni opération kɛ ko n'u ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ maa dɔ de ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni di olu ma dogo yɛrɛ kɔni na k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ Sadiola localité yɛrɛ kɔni na k'a ka baara bɛnnen don bagan suɲɛ yɛrɛ de kɔni ma wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Sadiola commissariat de police ma olu kɔni wulila ni ka taa Jata Musala localité yɛrɛ kɔni na n'u sera ka u bolo da ni maa kofɔlen kan ni quartier kofɔlen kɔnɔna na ko wagati min Sadiola commissariat de police ma b'u tɛgɛ da ni sifinaka yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ a tun bɛ bagan gɛn yɛrɛ de kɔni na a tun bɛ ka bagan minnu gɛn bagan nin yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko saga 10 tun b'a la ale ni bakɔrɔni 17 ko min yɛrɛ kɔni ye Sadiola commissariat de police ma o kɛlen k'u bolo da ni maa kofɔlen kan a kɔni tun bɛ ka bagan minnu yɛrɛ kɔni gɛn a ɲinikara k'a ye bagan nin yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ min ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ma se ka jaabi jɔnjɔn foyi yɛrɛ kɔni di Sadiola commissariat de police ma o yɛrɛ kɔni ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka bagan nin yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Sadiola commissariat de police cɛ dɔw ye maa kofɔlen minɛ ni ka taa o kɛlen k'a minɛ ni ka taa o ye sɛgɛsɛgɛli baara boli maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni jaabi fɔlɔ minnu bɔ o y'a yira k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donna bagan suɲɛ caman yɛrɛ kɔni na bagan suɲɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛra wagati laban nin na Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sadiola commissariat de police ma o kɛlen k'u bolo da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a bila ka taa kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma kiiritigilamaw sɔrɔla ka mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da ni maa kofɔlen kan ni k'a bila ka taa kaso bonba yɛrɛ kɔni na yanni a ka kiiritigɛ don cɛ ni opération min kɛlen filɛ nin ye Sadiola commissariat de police ma o yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni bɛ tali
tali kɛ an ka Mali police nationale ma ka cɛsiri baaro la walasa ka se ka criminalité yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni sadola commissariat de police ɲɛma yɛrɛ kɔni hali bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma a b'u fo ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa an bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dalu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo dalu min b'a yir'u la k'a fɔ ko banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu yɛrɛ kɔni formera Ukraine jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o de kɔfɛ u nana jamana in kɔnɔna ni ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma. Nin déclaration nin yɛrɛ kɔni kɛra Fuseni Ouattara yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT o commission défense yɛrɛ kɔni ka vice président de ale yɛrɛ de kɔni ka interview dɔ senfɛ kunnafoni so dɔ yɛrɛ kɔnɔna juillet kalo tile 9 tɛmɛnen san 2026 ale sɔrɔla ka déclaration kɛ k'a yira k'a fɔ k'a dalu bɛ Mali autorité yɛrɛ kɔni bolo dalu min b'a yira k'a fɔ ko banbaci walejɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ n'olu bɛ k'u ka walejugu kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko o maa nin yɛrɛ kɔni formera Ukraine jamana de kɔnɔna na an ka CNT membre yɛrɛ kɔni ka nin kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana service maaw ye k'olu sera ka maa caman yɛrɛ kɔni lakodɔn n'a yirala k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni formera drone kamikaze yɛrɛ kɔni bolili baaraw yɛrɛ kɔni na Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a yira k'a fɔ k'an ka Mali autorité filɛ ni ka nin maa kofɔlen minnu yɛrɛ kɔni lakodɔn k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen maralen bɛ an ka Mali autorité bolo yɔrɔ dɔ la ko kunnafoniya fɛn bɛ se ka sɔrɔ ni maa nin ka o bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali autorité bolo ni maa nin ka wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni tɔgɔ sɛbɛn lisi la lisi minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ o maa nin yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi kosɛbɛ Fuseni Ouattara yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka binkani walew kɔnɔna na u bɛ minnu kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ma k'u ka o binkani wale ninnu kɔnɔna na n'u bɛ drone yɛrɛ kɔni utiliser k'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko drone nin yɛrɛ kɔni Ukraine jamana ka drone yɛrɛ de kɔni k'u dilannen don Ukraine jamana de kɔnɔna na wa a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko banbaci walejɛkulu maa minnu bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka garisigɛ jukɔrɔmadenw dɔw yɛrɛ kɔnɔna na jukɔrɔmadenw bɛ se ka kɛ ni minɛnw ale ni adamaden yɛrɛ kɔni ko jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔw de fɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie ale ni Libye jamana yɛrɛ de kɔni Fuseni Ouattara ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko banbaci walejɛkulu maa minnu bɛ ka na wa binkani walew kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko banbaci walejɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ka former faransiya maa dɔw de fɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ Ukraine ka instructeur dɔw ye olu fɛnɛ bɛ ka formation kɛ maa nin yɛrɛ kɔni kunna wa nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ni banbaci wale maaw ka kari ɲɔgɔnnaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u mana na u bolo da banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ dɔw kan ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tuaregu yɛrɛ kɔni k'u mana na u bolo da ni maa nin yɛrɛ kɔni kan k'u bɛ ɲininkali minnu tɛ u la o ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali autorité bɔra a kalama k'a fɔ ko Tuaregu nin yɛrɛ kɔni bɛ ka kan min fɔ ale ni an ka Mali Tuaregu bɛ ka kan minnu fɔ ko kan suguya kelenw tɛ ko danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛla la a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Tuaregu nin dɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka kuma tamasɛk kan min yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali tamasɛkiw yɛrɛ kɔni ka tamasɛk kan yɛrɛ kɔni tɛ fɔ ten tɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni nin tamasɛk kofɔlen nin yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni tɛ Mali jamana kɔnɔdenw ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Mauritanie Algérie walima Libye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Fuseni Ouattara yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka nin déclaration fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ko déclaration nin yɛrɛ kɔni dalu bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bolo ko wa ni dalu kofɔlen bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bolo maa si tɛ se ka sɔsɔli yɛrɛ kɔni kɛ a ko la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na k'ale tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ye ale kɔni lasili yɛrɛ kɔni kɛ ko a ye 2-3 dormises yɛrɛ kɔni datugu wa ɲani Iran yɛrɛ kɔni ka lasili yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Iran maaw yɛrɛ kɔni olu kun ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin bateau dɔ yɛrɛ kɔni ma ni Iran maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin nin bateau min yɛrɛ kɔni ma ko bateau in yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ sira dɔ de fɛ olu ma yamaruya di bateau in ma ka bɔ sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ Iran kɔni o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni États-Unis ale fɛnɛ jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma États-Unis ka o jaabi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye missile caman yɛrɛ kɔni fili ni ka taa ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ kɔni ma Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ka bɔlɔsiraw kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko bateau caman yɛrɛ kɔni minnu kun bɛ ka tɛmɛ 2-3 dormises yɛrɛ kɔni fɛ ko bateau caman yɛrɛ kɔni y'a essayer ni ka tɛmɛ sira dɔ yɛrɛ kɔni fɛ olu Iran ma yamaruya d'u ma u ka tɛmɛ sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ ko o bateau ninnu ka o baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu Iran gardien de la révolution maaw ye kangari da maa ninnu ye u ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin maa ninnu ma ko nka o n'a taw da bateau ninnu ma sɔn ka olu ka kumaw yɛrɛ kɔni lamɛn ko a bateau dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ale 2-3 dormises bolili yɛrɛ kɔni bila lakana ko gɛlɛya kɔnɔna na ni a ka
système yɛrɛ kɔni désactiver yɛrɛ kɔni ko wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni mi yɛrɛ kɔni olu Iran gardien de la révolution ma yɛrɛ kɔni olu ye tiru yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin o bateau ko fɔli ma tiru ni yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka degun se bateau yɛrɛ kɔni ma wa bateau yɛrɛ kɔni lajɔra ko Iran ni wale min kɛ ne ka ɲɛsin o bateau ko fɔli yɛrɛ kɔni ma o ko jaabi la min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka fintigilakaw ka commandement central ni o ye septembre yɛrɛ kɔni olu maaw kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'olu fɛnɛ farabu kɛ ne ka ɲɛsin Iran ma wa mi yɛrɛ kɔni Iran kunnafoni so caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko fɛn pɛrɛnta mankan caman mɛnna Iran sud yan fanfɛla la Bandar Abbas localité la Sirik localité fo ka taa se Kashim Ili yɛrɛ kɔni sanfɛla la ko min yɛrɛ kɔni fɛn pɛrɛntaw mankan ye k'olu yɛrɛ kɔni mɛnna nin yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ mi yɛrɛ kɔni États-Unis ka lafasali ministre ni o ye Pete Hegseth yɛrɛ kɔni ye ale kɔni b'a yira ka bɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale choix juguba yɛrɛ de kɔni kɛ ko wa Iran ye o choix juguba min yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko kɔlɔlɔ yɛrɛ de kɔni bɛ ka se Iran yɛrɛ kɔni ma États-Unis ka CENTCOM maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Iran k'a ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin bateau min yɛrɛ kɔni ma ko frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bateau in kɔnɔmɔgɔ dɔ yɛrɛ kɔni tununna ko wa Iran ka frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni se ni bateau kofɔli ma ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni bateau in yɛrɛ kɔni tɛ se ka boli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ kabini États-Unis ye nin frappe in yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'olu yɛrɛ kɔni ye détour dormeuse datugu komi yɛrɛ kɔni olu Iran gardien de la révolution ma yɛrɛ kɔni olu bɛ détour dormeuse yɛrɛ kɔni datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fo ka taa fɔ ni décision kura taara a ko in yɛrɛ kɔni kan ko fo ka taa fɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis fintigilakaw n'olu ye dankari ka intervention yɛrɛ kɔni na Moyen-Orient région kɔnɔna na wagati min na ko min yɛrɛ kɔni olu Iran ye olu bɛ détour dormeuse datugulen to ko yamaruya tɛna di bateau si yɛrɛ kɔni ma ale ka tɛmɛ détour dormeuse yɛrɛ kɔni fɛ bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution ma olu kɔni bɛ menace yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ko n'a ye attaque kura kɛ ni ka ɲɛsin olu Iran yɛrɛ ma k'olu Iran yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka base yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Golfe Persique yɛrɛ kɔni yɔrɔ la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yanni Iran yɛrɛ kɔni ka détour dormeuse yɛrɛ kɔni datugu kura yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na a ka dayɛli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni kun ye Iran ale kɔni kun bɛ ka yamaruya di bateau yɛrɛ kɔni ma k'u kɔni ka boli sira dɔ yɛrɛ de kɔni kan dɔrɔn sira minnu yɛrɛ kɔni bɛ Iran yɛrɛ kɔni ka fanfɛlaw de la wa min yɛrɛ kɔni Iran ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko yanni olu ni États-Unis ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ka kɛ ko détour dormeuse tɛmɛli yɛrɛ kɔni kun bɛ cogo min k'a tɛna na bila o cogo kɔrɔ la ka da kan wagati tɛmɛnenw na détour dormeuse tɛmɛli kun ye fu ani falaki de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran bɛ fɛ ka o ko in yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ o ko in yɛrɛ kɔni dun man di États-Unis maaw ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni sigilen don n'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ni États-Unis ko jamana fila ni ka kɛlɛ ko yɛrɛ kɔni ma ban ka da kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa Iran ka guide suprême sayali ko in yɛrɛ kɔni o digin bɛ Iran na wa Iran ye layidu yɛrɛ kɔni ta k'a bɛ nin tajuru sara yɛrɛ kɔni kɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u k'u ka guide suprême yɛrɛ kɔni faga ko siga foyi t'a la k'u bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ faga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la man kan bagan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma